An balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye kunun février kalo tile 14, Bamakɔ kura Bolibana. Ayiwa, an b'a yira la k'a fɔ ko mankan dɔ kɔni tun bɛ, ayiwa, yen yɔrɔ la, yen dugudenw ale ni, ayiwa, an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko kunun tile yɛrɛ fanba kɔni na, ayiwa, min ye, ayiwa, gazici ale ni kabakurufili, o kɔni tun bɛ, ayiwa, nin maa kɔfɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. An b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin mankan ninnu ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ dugukolo ko kɔni kɔ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko maa dɔ de bɛ yen ni dugukolo dɔ bɛ Bamakɔ kura Bolibana ni o ye ale ta ye. Ayiwa, ale y'a jira k'a fɔ kɔni ko ale bɛna sojɔ de daminɛ, ayiwa, o dugukolo in kɔni kan. Nka an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko dugukolo in bɛ yɔrɔ min na sisan, kibaruya minnu sera ma, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko sugu dɔ de kɔni sigilen bɛ o kɔni dugukolo in kan. Ayiwa, o de kɔni kama dugudenw kɔni tun ma sɔn, ayiwa, ko o sugu in kɔni ka wuli walasa ni maa kɔfɔlen in ka so kɔni o ka jɔ yen yɔrɔ la. Ayiwa, ninnu ka bannen kɔni kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko dugukolotigi in yɛrɛ kɔni ye, ayiwa, finitigiw wele walasa a ka dugukolo ko o bɛ segin a ma cogoya min na. O de kɔni kɛra sababu ye mankan kɔni wulila, ayiwa, Bamakɔ kura Bolibanakaw ale ni an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, ni min bɔra nin ko in na, an bɛ tila k'o da aw tulo kan. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ ko Jalube, ni ale ye dugu ye min bɛ Mopti mara la, ayiwa, février kalo tile 13 tɛmɛnen, Mali finitigiw ni Faransi ka kɛlɛbolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko Barkhane, ayiwa, olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka wale dɔ kɔni bila sen kan, ayiwa, min kɛra nin yɔrɔ kɔfɔlen in na. Ayiwa, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko wale in senfɛ, Faransi ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ, olu kɔni ka pankurun tun sen bɛ nin na. Ayiwa, ni min yɛrɛ ye an ka jamana finitigiw ye, olu tun bɛ dugu ma walasa ka kɛlɛ in kɔni o kɛ cogo min na, min ye walejugu tabaw ye, olu bɛ se ka gɛn ka bɔ, ayiwa, Jalube kɔnɔna na cogoya min na. Ayiwa, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin wale in senfɛ, min ye maajugu 10 ani kɔ ye, olu kɔni sera ka faga an ka jamana sɔrɔdasiw fɛ. Ayiwa, o yɛrɛ kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko min ye maa fila ye ni olu ye Care Mali baarakɛlaw ye. Care Mali ye, ayiwa, jɛkulu ye min bɛ dɛmɛ don jamanadenw yɛrɛ ye minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na. Ayiwa, o maa fila ninnu tun minɛnen don maajugu ninnu fɛ. A yirala k'a fɔ kɔni ko kɔni sera, olu sera ka bɔsi ka bɔ maajugu ninnu bolo ni ka segin u ka so. Hakililajigin na, an b'a yira la k'a fɔ ko Jalube tun kɛlen bɛ walejugu tabaw kɔni ka sinsin yɔrɔ ye, ayiwa, yɔrɔ min na u ni an ka finitigiw tun bɛ kari ɲɔgɔn na kuma caman. Ni dɔgɔkun kelen yɛrɛ la, an ka finitigi dɔw tun bɛ yen, ayiwa, minnu tun bɛ lakana yala la, olu tun dɔw kɔni ni tɔɲɔna maajugu ninnu kɔni fɛ. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu de tun bɛ an bolo k'a lase aw ma bi. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.